Colonel Alpha Yaya Sangare ka gafe bɔlen kabiri san 2023 laban min tɔgɔ ye ko Mali jatigɛ wale farafina kɔnɔ ye dédicace kɛ février kalo tile 24 san 2024 Bamakɔ. A ka gafe in kɔnɔ a kumana Woromasiri tabaw ka nafolo tiɲɛni ko kan jamanadenw ma min kɛra sababu ye ka don kaso la. An ka jamanaden dɔw ka hakilina lamɛn o ko kan n'o ma fɔlɔ ye ne tɔgɔ Badiri Dambele, artiste teinturier Bamako. An ye min mɛn bɔlɔlɔ siraw ni an ka fanga tigilamɔgɔw da k'a fɔ ko Alpha Yaya ye faso trahi parce que livre bɔra kumakan minnu tun bɛ livre kɔnɔ o tɛ bɛn. Donc k'a da o hukumu kɔnɔna na ne bɛ faso fɛnɛ ɲɛmɔgɔw fɛnɛ yɔrɔ dɔ interpellation dɔ k'u ye vraiment n'a ma ɲɛ ni ko bɛ kɛ a ka livre kalan fɔlɔ yan'a ka taa cérémonie lancer fɔlɔ ka livre kɔnɔ ko bɛɛ dɔn. Vraiment comme Alpha Yaya yɛrɛ ka kuma la k'ale piégera. Bon ne kɔni livre in bɔkun kun tɛ nin waati in na a publier kɛ waati fɛnɛ tɛ nin ye ka sababu kɛ jamana yɛrɛ bɛ danga min kɔnɔna na. Parce que n'i ye Mali yɛrɛ ta k'a lajɛ ko min bɛ Mali kun kan jamana kɔnɔdenw t'a dɔn kosɛbɛ. Bon ɲɛmaaw fɛnɛ dun tɛ se ka fɛn bɛɛ ɲɛfɔ. Bon juguw dun ka ca. Maa i bɛ jugu caman ye mais a ka réaction tɛ kelen ye. Bɛɛ b'a dɔn Mali bɛ kisa min kɔnɔ sisan nɔ a dogolen tɛ. Ne tɔgɔ ye Mohamed Abdelahi Khalil, ne ye banbati jɛkulu ni terrorisme baara ni jihadiste baara kɛwale n'u taacogo n'u ka taabolo analyse kɛla ye. Anw bi mun ɲini armée k'an ka dugukolo minɛ k'a d'a ma i n'a fɔ Kidali minɛ k'a d'a ma cogo min na u ka se ka basigi n'a ka sabati n'a anw ka kuma b'o de nɔfɛ mais mun ye bavure ni kuma wɛrɛ anw m'a ye anw da t'o la anw t'o fɛ ala an t'a fɛ k'o kuma mɛn parce que anw kɔni b'a dɔn jamana armée bɛ kɛlɛ la ka Mali de lakana ka jamana lakisi faut que mɔgɔw k'o dɔn mais kuma dɔw bɛ yen n'i y'a fɔ waati dɔ la a bɛ ɲɛ waati dɔ la n'i y'a fɔ fitinɛ bɛ na ne fɛ nin version mun filɛ ka fɔ n'a bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ o version yɛrɛ tun man ka gafe in kɔnɔ parce que analyse de do mɔgɔ minnu y'a kɛ qui l'a fait qui est auteur de ces analyses est-ce que ces gens sont crédibles fana ɲininkali kan ka kɛ est-ce que mɔgɔ minnu ye analyse kɛ hakɛtu kɛ mɔgɔ minnu ye kuma fɔ est-ce que u ni jɔn y'a kɛ est-ce que gouvernement malien y'a kɛ ɲɔgɔn fɛ Maliden wɛrɛw y'u hakilina di hali k'a sɔrɔ u tɛ Colonel Alpha Yaya ka minɛli in kalama. Ne tɔgɔ ye Yuma Mayiga, ne sigiyɔrɔ bɛnnen don Segu ma. Alpha Yaya ka ko in ne kɔni tɛ fosi de ɲɛdɔn a la. Ne bɛ se ka min fɔ dɔrɔn Ala ka Mali kolo suma. Ala ka bɛn ni kelenya ani ɲɔgɔn dɛmɛ nati Mali kɔnɔ. An bɛ waati min na i n'a fɔ sisan dani na Malidenw mago bɛ bɛn kelenya ani bolo di ɲɔgɔn ma. An bɛ mun fɔ dɔrɔn k'a fɔ Maliyɛnw an ka bɛn an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma. Mun yɛrɛ ye gafe in ye kuma b'a kɔnɔ minnu ye hakililaw dɔw peut-être n'an y'olu bila ba la ten an bɛ se ka fɛn ɲɛnama sɔrɔ a la mais yɔrɔ mun fɔra a kɔnɔ ni o yɔrɔ yɛrɛ tiɲɛ yɛrɛ la mun ne jatigɛ o kuma ninnu fɔ waati tɛ sisan et puis a ma ɲi Maliyɛn yɛrɛ da. Mɔgɔ min bɛ ni jamana ko t'u bolo ba la olu bɛ se ka na hakililaw fɔ parce que n'u t'a fɛ jamana ka stabiliser mais n'a fɔra ko ni hakilina bɔra la ka bala ne yɛrɛ la parce que an b'a dɔn mɔgɔ min don jamana a ye jamana dɛmɛ jamana kanu b'a la mais jamana bɛ lahala mun na bi an mago bɛ kuma dɔw de bɛ olu kan ka fɔ sisan mun ye bɛn ɲɔgɔn kanu jamana dɛmɛli. Nin bɛ dan sigi bi VOA Banbara ka gɛrɛn na min lasera aw ma Habiba Nango Traoré fɛ ka bɔ Bamakɔ.